hasbunallahu wa ni'mal wakil. Qul huwa Allahu ahad Allahu samadu. Samadu. Konate oye jumende parce que karamogo bi singa jo o yoro la. Ka hake do fo u yere ye ou bien ka hake do fo ina fo be fayda o tugo mina ka fo ni tugo la. Ka soro ka I hami fo ka to dafa. Muna alhamdulillah gaku ambi fo ka ibarikada jaranye pika I wali yumando ka kanu bagaw fo ka ya fa bore fa nyini ufe gaku somadu ita sere o mima somadu koro e ko jigitugu masa somadu te silame doron kama ate kafiri doron kama abe de jigituguli Musa Kilela kafiri doy ala batu boliso sambi wolofla boli to de ko sonamu a sonamu o de boli a somadu o de alay bo politiki ye sambi wolofla abala ka boliso dodo atora bi boli wele ya sonamu adafli la shekilin dro ko ya somadu ala ko jibila ma ya magogla jibila ko kafiri do moko mbika sonamu fo adafila de ko somadu ala ko jibila ma ko joni de somadu yi ko ede somadu yo o kuma somadu ye jigitugu ma jigitugu amagogla Allah akbar o yi kafiri mingo ala te o silame mingo ala be ma somadu ye jigitugu ni jigifa ani makonye ani kisa ko dima o de somadu ye o de ato kuma chama ru ye kulu wala kala nu sera Allahu samadu ba fo ya somadu do ba fo kementani kele ala e de somadu ye jigitugu kuma na yusra fa lam yaldi wala min ladi wala yakun lahu kufuwan ahad wal man bita voyage la a sebe dore ka soko ko ka hanna no mabo aketa dron asomadu ka fa qul huwa Allahu ahad Allahu samadu ala nyindo somadu kono nkoloshi ninna na mba tokala tay ka ta kele tayoro la tay ka jamana jantaka la ninna na ibini bolo daw yoro kele na lam yaldi wala min ladi wala yakul lahu kufuwan ahad inyuma ko bina wajina tokala ni ko somadu e fitiniye ala sabu wala ka klaka anyine ala fe ala ka ani ufana ke famu ke bagay amen ni toko e ko TikTok abudu TikTok ye second damado de bon nanye fayda o damine ibta soro second damado be TikTok yere ba tiga ayere la o ya soro do mapa merci bon donc la mbora bijan ambe abijanga chana musofu uye bonya minke ambu foku barkada wallahi vraiment amena klaka seke anse ko tola parce que kanu dama temena abijan avion sola hali mo bedo SFM unaka ni biteme kami no shaki ubebe fuye ashima ke nere de wali bana ayi atike ali bolobi dampretika ko no ko on donedo mais au fola mali avion sola ya Allah akbar gaku moko yere de mali avion sola polosu douanyo bi boli de bi ka chaque minute ngolo wa minute amaya nere ko mali polisi do ma ngo na o mane laje ne bita wali jamana na we ne bonye ko ngateme ni defo binena wali jamana bna ka to de e ko karamo fo itila sata effectivement bana tarantu abija yoromi polosu de bi mfoto be ubolode nere ko zango ngo kori kurola kadu makola ngolo doke ni ka ne nyiniti te twate konate ngo wa Jésus konate viens taransi ki yoro dola folo sane shaku kaye ka boisson somane undia nyin kono fawla folo Abidjan avion so mo ambu fo o wala ni mando Allah akbar di ka klaka fo jamana dewni ngandi jamana famoma ngo jamana dew Abidjan kaw maliyew nunu nye woro na cheferon de wallahi donc fama o konomise olu tayu dama ko mais vraiment population ambu fo
an b'u fo k'u barikada ne yɛrɛ taara jigin Abidjan yɔrɔ min na n b'o ladi yen fara hôtel la yen fara ka taa yɔrɔ wɛrɛ la o fana fara n b'o la n taara yɔrɔ fɔlɔ mun na ni yen dɔgɔyara an bolo an taara yɔrɔ furala na o fana juguyara parce que u taara n'an ye quartier dɔ la ko Cité bon n tɛ tugu o kan mɛ nka Cité kɔni kɔrɔ ye Mangande yɔrɔ min Mangande yɔrɔ dun tɛ o ayi bon mɔgɔ 2,000 bɛ taa don so kɔnɔ anw tɛ se ka taa yen bon u yɛrɛ jatigɛra quoi mais a tɔ kɛra sa dɔw bɛna ouais ni ko i mago bɛ Konatɛ la chez les grands marabouts la olu yɛrɛ Cité mɔgɔw bɛ sira yira ne ko vraiment silamɛ man ka mɔgɔ tɔɲɔ u tɛ sunɔgɔ Cité dun à partir de 18h mɔgɔ tɛ don mais maliyɛn bɛ na sufɛ de mɔgɔ 2,000 3,000 bɛ na a ma ɲɛ n bolila mais n'a y'a sɔrɔ ni jamanadenw 2 ka ɲɔgɔn bonya tɛ an tun bɛ kungo sɔrɔ mais mɔgɔ ye i yɛrɛ de an bɛ olu fo et ka olu barikada